Changono. Cɛ ko dɔ kɛra quoi cɛ tɛ se ka da la cɛ bitintigi ma kɛ cɛ mɔgɔ dɔw de nana nɔfɛ n ka cɛ fini dɔw b'u la cɛ bɔ ko extra stress cɛ i baara k'i ka bana in de b'a la cɛ n ka cɛw tɛ ne ka bana ye coronavirus de don cɛ jo kana tɔgɔ fɔ kaw hali sini coronavirus n bɛ mun f'i ye maloya la bana tɛ koyi mun nana butigitigi nɔfɛ o fana tɛ extra stress ye kɛnɛya sabatibagaw dɔrɔn de don u nana mɔgɔ minnu ma ŋɛnɛ k'olu ta en charge ne yɛrɛ de ye 36 061 wele hali sisan n tatɔ filɛ nin so ka t'u makɔnɔ cɛ extra stress na non n ka cɛ ne tɛ fɛ ka ninnu ye cɛ n ka kaɲi tɛmɛ ka bila ɲɛfɛ b'a ye an ka taa i ka t'i yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ e ni ne magara ɲɔgɔn na ou bien a bɛ se ka kɛ hali ni bana in taamasiyɛn t'e la o t'a yira k'a fɔ ko bana in t'e la o non n ka cɛ kana jɔrɔ la cɛ ne nin ko ɲɛɲini koyi fɛɛrɛ fɛn kan ka tigɛ pour bana in ɲini minɛ i n'a fɔ k'i tɛgɛ ko safinɛ la ninnu ou bien ka gel hydroalcoolique k'i tɛgɛ la ou bien ka ɲɔgɔn fo yɔrɔ jan fɛ i n'a fɔ mètre 1 ni tila ɲɔgɔn ninnu ani k'i nun fiyɛ mouchoir la i bɛ se ka mun na fili wa kana ɲina fɛnɛ n'i bɛ sɔgɔsɔgɔ bɛ n'i bɛ tiso i k'a kɛ i nɔngɔnkuru kɔnɔla la n'a bɛ gɛrɛ nin fɛnɛ la il faut pas que bɛɛ ka to ka te min verre kelen na mun ye denwolo yɔrɔ ni jama dalajɛ yɔrɔ ninnu ye marage ninnu i k'o fɛnɛ éviter o fɛnɛ bɛɛ bɔlen kɔ a la i ka to ka masque don n'i bɛ bɔ kɛnɛ ma jɔw de la i kɛlen don ka masque don non ne yɛrɛ kɔnɔ k'i bɛ ka taa bali masque dɔ de la bon n ka cɛ ne ka business dɔw bɛ ne bɛ t'olu gérer quoi donc kɔfɛ ka taa don cɛ n'a san n ka cɛ n bɛ mun f'i ye janto yɛrɛ la kɔrɔ tɔgɔ ka ɲi dɛ